dmaliya ni kunnafoni bena to mɔgɔ caman bena bɔ akalma ka fɔ fɛn miy abdɛlmajid te bunne mɔɔm k ɲɛtugun kafɔ kiba ni asimi goit k'u sagɲɔɔnma sm ka tɛmɛ uniɲɔɔcɛ pase mɔgɔ minu tɛ istwar dɔn mɔg minu b'a ta ɲamɛ olu bɛlajɛlen olu kɛlend bi kfɔ k nie algeri kɛlɛkɛcɛani ari lɛmin k istɛne Olou poro nen do korole yon kan, min toume foun yon nan, ou tan yoni, ka nyen yoni, do olou bou poro yon ka pase faso den djougou do, ou te an yon nan bolen fek, toujou akafoko aljerbe yon kan, olou ka entere de bolan. Malyan ou feme Abdel Madid tebounen, abe touwe amina bi goulou fina konon, do Emanel Macron de toume ni siti asyon kelen fenen kon nan nan, erop ou konon. Do Emanel Macron, ale de kera seba bouye, kena sou troa bo fransikan, ka Fransi Lebou, ka Blal Lefe kono, ka Yala. Do binay ka fon, femye Abdelmadji Tebounen, do Djidja Bora Aleka Nyoksenyeman, jwa yake, femye Asimine Goita. Femye Alijeri, Alijeri keleke tse ou, mwou ba yin yon rojan, Alijeri keleke tse ou, ou lude tume mali kono. Do binay ka fon, avan ki, mali kase ka, keleke minan souro, keleke minan mounou, beseka femye Alijeri, ani mali tse ou,

Pou na founi mini mbora ka soro sansan, doye binay ka fò, fèmye fransye Emmanuel Macron, Abdelmajid Teboun bana, ou ka partenari ama, keleke tèw ta strafe, ka savabouke, doye ko fèmye fransye, ale banen do fransye, keleke tèw te fransye, kom keleke tèw te ale bolo touga mina. Pase konye jatèmineke, Vladimir Poutine de tounbe, ale ka fèm ben yanabo, keleke tèw fra, fèmye keleke minan kan. Do ko ni ale ere, ni kouma djara ale da konon, alep se la fokou Vladimir Poutine ale ka servis de ransayman nye mwo bay. Do ko de la, femye anfle watimina komisan, ko Gindo te alizeri konon, pase a Gindo bebe Vladimir Poutine te ke konon. Mwo mounon ta, do e ko moun ta don de, do ebina e kafon ou lout dabara kabou, kou don bali mounon ta don ou lout dabara kabou. Sou nou a ou bela jelen ga do kafon, femye Abdelmedjid te bounen ale te fanga srotou si la, tanke e mali kronfe la.

Abdelmajid Teboun, atwa jigi la mse ara. Pase ale ton jigi seme len do, anga politisyen, mounon te faso fe, mounon e jamanay mbi dinge konon, mounon e anga enerji bafwe, mounon e anga jamanay sorobolo bafwe, mounon e anga dugugrofeon, utun bafwe ka bafwe, men ou mase. Fon adon were tuman anga dugugrofeon ta, kontral la ka di jamanay were ma, wari be jigin kolou kelen tro la. Ambe klatounen kolou tako lue jamanay milyarder we, alor ke jamanay zon do, Donk, ni wati la, anfle wati mna komisan, donk, alijeri msake re nanay ka fo, ale re ka baji e djwen, bambagati mounon tume malikounan. Donk, depi ou lou bora malikounan, alijeri msake, digilam se ara. Pase kelege mna mounon, ni mwou bala ka fo ko abe alijeri bolo, akorole yon debe alijeri bolo. Depi Fransi, wati mna char de goul nonon, ou tume boli femye Hitler nononyen. Donk, depi ou wati kelege mna nonon, Do Fransi Serako mounou fra-fra nou anka, ou lou de femye ou lou be alijer e e bolo. Do e binay ka for, nyouman mounou toumba la, a bela jele Vladimir Poutine nga kele genm nanwen. Do e binay ka for, a bela jele nse grebe Vladimir Poutine bolo. Do ou de la femye Abdel Majid Tebounen, a remadou. A kou femye Vladimir Poutine ne, abe jate bi, komi ou lou ka serve de renseyman, niye mounou ba. Pase gindo te alijer konon anfle watim na komisan. vdmrptint min kalma dɔ i bena ye k'a fɔ abdɛlmaji tebun a b'a dɔn bi prɛ kɛlɛkɛcɛu cɛya tɛ kɛlɛkɛ minaden don ani kɛlɛkɛcɛw ka fariya dɔ i bena ye k'a fɔ ale ka kɛlɛkɛcɛ cɛ tan o be bɛɛ mali kɛlɛkɛcɛ cɛɛ kɛmɛ de ma dɔn mali kɛlɛkɛcɛ cɛɛ kɛmɛ o be se ka alzeri kɛlɛkɛcɛ batan kɛlɛ i bena ye k'a fɔ kelen kelen kɔn nana ka ban dɔn o de la abdɛlmaji tebun a nana ye k'a fɔ

Nint mwen kou na founen ane analizi do amen nda bela jelen kou lo kan. Mwola ngolo moun mbe krefe, moun mte e realite don ou kase ga e realite don. Do anba foko sel la lit liber. Salam alekum.